Ntɛnɛndonya Segu o ye dɔgɔdon de ye. O la maaw bɛ bɔ ba kɔfɛ ani Segu mara tɔw bɛɛ lajɛlen na k'u kunda Segu sugu kɔnɔna kan ka na i ka dɔn k'a fɔ jago kɛ. Nin don kofɔlen in na mun ye jagokɛlaw ye olu kɔni u bɛ feere caman kɛ wa u bɛ tɔnɔ caman sɔrɔ. Sɛki Ciro ani Madina Tarawele ni bɛɛ b'ale wele ko Yorubamuso olu bɛ o ɲɛfɔ an ye. Ni don tɔ tɛ kelen min na parce que ntɛnɛndonya fɛ dunan mina quoi dunan mina et puis a sugu bɛ fɔ ka tɛmɛ sugu bɛɛ kan. Bon a mana kɛ cogo o cogo i bɛ ta sɔrɔ i bɛ fɛrɛ ka jɔ a la de. Dɛnɛ sugu ni sugu tɔ tɛ kelen anw ma dɛ. Dɛnɛ sugu ka di kosɛbɛ yɛrɛ de ka tɛmɛ sugu tɔ kɛ. Don tɔ la e bɛ se ka 1000 2000 feere dɛnɛ na e bɛ se ka 4000 5000 feere 6000. Ni jagokɛla minnu bɛ bɔ Segu mara bɛɛ lajɛlen na k'u kunda Segu sugu kan u ni fɛn caman bɛ na kɛrɛnkɛrɛnnenya nakɔfɛnw o de y'a to o don kofɔlen in na musow ani cɛw u bɛɛ bɛ taa sugu la ka taa u ka sanni kɛ a dɔw yɛrɛ bɛ u ka dɔgɔkun o na u san. Mariam Basole ani Abu Haidara olu nalen don sanni na an ka u la. Ma Segu lendi kɔni an bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ o de kama an bɛ na lendi la parce que fɛn bɛɛ a ka nɔgɔn n'a lendi tɛmɛna fɛn ninnu bɛɛ a ka gɛlɛn quoi o de kama an bɛ na chaque lendi yan an ka sanni kɛ lendi parce que fɛn bɛɛ ka nɔgɔn. Segu tɛnɛ ka di kojugu n'i mana Segu tɛnɛ yɛrɛ la i tɛ lafiya fɛnw bɛ bɔ ba kɔfɛ ka na fɛnkɛnɛw bɛ na an bɛ nafɛn ɲumanw sɔrɔ yan nɔ fɛn bɛɛ an b'a sɔrɔ da nɔgɔ la o de y'a diya an ye donc ni tɛnɛ sera tant que an mana an ka na global san ka taa an tɛ lafiya an bɛ dɔgɔkun na san kuma dɔ la an bɛ dɔɔni san ka taa ten y'a ye o de y'a diya an ye kosɛbɛ. Ni feerekɛla minnu bɛ bɔ fan bɛɛ fɛ ka na Segu sugu la gɛlɛya bɛ a dɔw kan u ka baara la i n'a fɔ Nafi Buhari ale min bɛ bɔ Ngoni ntɛnɛn o ntɛnɛn ka na tiga feere Segu sugu la. Nafi Buhari. Ntɛnɛndonya komi ni don kɔnɔ jɔn ntɛnɛn kɔ an bɛna n'a y'o la n tɛ nafa tɛ tiga la sisan ko baara kɔni don n'i ka baara ye min ye se k'o bila a gɛlɛya fara a nɔgɔya kan i b'o de kɛ an bɛ dɔw ta bɔgɔ bɛ bɔ dɔw la an bɛ dɔw ta o dɔw tɛ dafa i b'o bɛɛ wari sara gɛlɛya kɔni man kan a la. Ni ntɛnɛn Segu o ye dɔgɔdon ye i b'a dɔn k'a fɔ o tɛnɛn don kelen na fana mun kɔni ye kibaruyaw ye i bɛ se k'o sɔrɔ Segu mara bɛɛ lajɛlen kan ka d'a kan mara bɛɛ maa dɔ o bɛ na nin dɔgɔ in k'ale jɔ. Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Segu.